nala sona yolo kanaka yira awla bi amana sura fa wala sa awira fa naka sika talike sidin ali kala likanu naka sika awira na fa naka sika djema belajeni napa adabo kunye ole yi An je anga nyaba da cheikh mamad adam dramika la dilik sidin ali ka la sigi mi nanya dabo imamu ali ka alaka djembi imam alima ma ay la dilik adam adiyama ay sigi mi kerengren katoka o la dilik kan nuka nyon hakli jigara sigi anya toda ko ni imamu ali auni imamu ali. Biye an sigi walada fulani ni an sigi numero 2 ka ben le 15 juye l'an 2021. Amba an ba ala, ala ka ni sawaba ben ka ben alamsama mm. imamu ali ko di akwai alhamdulillahi lalzai ja allalhamda mefita miftahan zikirki a ko ale alibi bi ala, ala minye alae li ke ala batu, ani a ne alabarkadali lacley jonka ala tando a mana ke tandoli ala ye o kɛ sababu ye ka ala tando ka ala barkata, ubi, ala bɛ ala bi i ka here ala alawode fokuran nankuno la'ini in shakartum la azidannakum nebaɗin imamu ali ko alaka john un akwai ko fe ani ala alabargadali kofa aw k'a don ko dine temena kunun mugawugbolo chogomina an bii mugawuka n biya bita metata 6-2 mugaba ci amantaemena almami utemena na floto utemena sinkula utemena min sagwoke dine na akwai ci tura. a ko wa an min be bi ala ta to an yara la de a ko an be bi ta wa min bi na fana u fana ti to de wala yabqa sarmadan ma fihi wa fam fam bi di ko no bi a ko ashi ti to yi temelo temena cho mena ay do da kabru ko no a ko an nan yina u ban yara da kabru ko no an min be bi wa min bi na an ko fe ko ashi ti to yi a ko an ga don di an damne ani di laban bi a fen su kile

idabi mugo wera ula foka tike isembe mugo wera ule kakora eh imam wali ko ni joro ko bayre anga joro na yare akono te kwan la banko banko na na ma joro na yare akwan la shetana bi se anna shetana bi antunu tunu badinge ko ako na ma joro ni an yare shetana bi anga bara jugum masiri ambolo iba mere ko ebe ka mokome a shiri ya ngwa bi ko kono kwibi na toya ebe ka min korofo ngwa bi kono kwibi na toya shitana ya masiri nya koro kwiti sasisa shitana ya masiri nya koro kono ntifo ye ka soro ne kujugo baye anan janto ayalla ako al jannatu ghayatu sabiqina ako adama dembe baraka la bela jene bi kal jina de ngini am bejigi bal de ka am bejigi bil la banko nyuma de ka kabru ba nyefede Ako wa an bebe ka tsiran femenia mai Wa banki shama Ako baranyi mankeli an anga tuwa yalla. ula imamu aliko aku ibadan e ila an dara hisnin azuri aku an yado Ako ya, a bilibili badu muwamu wani na ako iduna karanga kono ala alabi latanga

Ako alayin sara yana, wadda suka juwan bo filimise una, wannan dara alala ko de ba to an ban Allah yi n'usoro Nui aldinai. Imamu Ali na mufaraka Ako alaka jombo Ako aku dai ba Kili Allah yi kilin, ba umarnin fula, ba Allah yi saba, Ali yani galare. Aku Allah, Allah, Allah fi aazil anfusi a aku a janto jantofe na femin aw auyarabulu bulu sabe wa femin kanubi a wuri kosebe. Akana uni halaki a kanawunin halaki akwaukwa don alayi ciyen tsirrajira an na wa galon tsirrajira na an na dai gani a e ye a yi ciyen tsira ne a da bi kishi gani yin e galon sira lazima a akwai kunango ya ide kunango ya mini kishi ta fasdadan wado a yi jija aka sarrafin ta auyi rubulu ne bi ta voyajina bi buruta kunwa ka ne mi ne ne bi ta voyajina bi jibidonta jiminigar ka ne mi ne ako aye jibidonta ai buruta aw bi na ta sayan mi na laharar tara ako aye sarrafina ta fi ayyamil fana'i jinyan bantayin kuna le ayyamil baka'i ka ta lah a ye jija ka sarafana ɲini diɲɛ kɔnɔ diɲɛ min bɛ ban a ka taa lahara kuma bɔ n'a ye lahara min na a bɛ to a ko sarafana dun yirala la aw la dɛ walahi kira ye fɛn bɛɛ fɔ aw ye a ko sarafana yira la aw la wa a yɛrɛ ɲinina aw fɛ ko a ka teliya a ka aw cɛsiri a ka sarafana ɲini n'o ye ala ɲɛsiranya ye sabu ɲɛ b'an fɛn o fɛn na mɔgɔ o mɔgɔ sugufiyɛ kɔnɔ mɔgɔw mɛkanisiɲɛw

wa akwai kadon alaiheremin laiduta anyan noya alginai ni ya barake foiti balama nga janama ya rafa na kofura ni barake foiti balama re imam li na na fara kan akwa yawon yare kwarasi eh zaro akwanaka jon ayawon yare kwarasi an yare kwarasi muna yawon mantufa su fiha a amalu akwai tanga obinna-obinna ta

iyi nanakiri haka julike ishi bekono wallahi a ala ka alabulu e alaka john aka e ngasar alayen yade nanakiri min ibi ka ke wallahi in e nanakiri da a duninu alabulu foit se ka dun yi na a anga ku alatse ka dun wuri an gajiya an gajiyar manke aminyon wale ka nyon yi umama aminyon wale ka ta alayen isra'ima aminyon wale lokun hatta'unu. amfai filibawula son hererman munu mito wika boka filila. la an ba gini alafennini au dalaka labanyi. filimunu na ba ke yarabi alakasirar gimanjira an na an hasse gaba filinin kunu. imam imamu ali ulada, ulada ina unye, ka bi wulada yi na ladil kanye kan an ladi naye kenakan kenami na mba wele ko aunin imamu al baaraɲi laban na an b' lamɛ baga bɛɛ lajeni fo diɲɛ fan o fan ɔemɔgɔo mɔgɔ be ka an lamɛ ka aw awbarikada ka tla ka ɲini ala befɛa beaolo bɔ ka munu nk niéissin nuamɛna ye yarbi a nafolo n be bɔyɔrɔmina ala kana taɔɔ lakoya alaknawaaye anma n gakaeamanfo n y'nbalimakɛ a c nordin silibe anb'a f k barikada a yɛrɛ fana a bɛ nafolo de bɔra ka nin baara in kɛ sabu a bɛ megaw san ka nin baara in kɛ an b'a ɲini ala fɛ a b'a bɔ yɔrɔ min na a bɔ yɔrɔ la aw balimakɛ ani aw baarakɛɲɔgɔn a b'u a sheikh mohamadu adamu darame wasalamu wa taala wa barakatu. <jvine lps>. an bɛ an ka waleɲumandɔ foli ta k'a ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔnna ni ka segin aw ka jabaranin waati in na walasa ka se ka nin ladilikan <dishes> ninnu a

الى كان بفيديو وشكرا لكم ودمتم بالخير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته